Amun beka bi Mali flè Mali kono ani Mali kokan anga foli ni wali mando beka ta aw belajele yoro biye cardo e janvier kalo kle moran ani kelen bafla ani moran nani ne bi Mali ka donki baru watiye amba fo na saka ka bisimla bi Mali ka kibaraw keneka be awlagina ka fo kunun sibiri janvier kalo kile mogan bafla ani mogan nani o tunye Mali surasiya o sigili senga o sambi woro ani sabaye ka kene o baraw ye Mali frajoro fanga nyema no ye colonel Assimi Goïta ye aye klero fana dungeni mamunu ngoni njogina kale dala aye o kene uruye ka kene Mali ka awasurasiya o sigili senga o sambi woro ni sabana nyana jawye o la mi metalike frajoro fanga manyema la no ye colonel Assimi Goïta ye awa ikado ka fo ne ale ye surasu brajire ka nyema ye aywa ale koninye ayni non krengrene akera sobi kaseka duminike koningeni sodasu ye krengrena munu jogina e kaledaga konnana ikado kafo aywa ola jenyere okera aywa sibiri temene janvier kalo klemuga bafla ani mugani nani akera rominasa oye polyclinique des armées de Kati no ye sodasu yere ka furakeli romme katika ofe yanno ikado abara okera ino wa kenenga mimetalike Mali premier ministre no shugal ko kala maiga alitume keneka katase ministre manga jamana kolombi nyesne do awa lakana ani sura ka konyema no ye colonel Sadio Kamara fogata se gouvernement ma chamama urubrajere tumbe akeneka awa ni klefona dun mabunu jogina kleta kono ikado kafo uni jamana nyema kanimbaro o telefona dun ke nyonve akunte doreye oye ikado kafo ukaseka je ka Mali sura sia sigili singa o sambi woroni saba kaseka obaro ke nyonve wotemene kofe ka irula kafo uyu yere di aywa jamana biseka bobola chukomina opma ku jamana na seka nyine uko ogumu konana mimetalike aywa sodasi munumbe ni ubewele ko le militaire d'Iran katase sous-officier ma ani officier ikado uru koninye aywa Dominique Reina ikado kafo ubrejele koninye aywa médaille soro no médaille de blessé ani wala nyumando kakenu ka chesriye jamana bolola ejugu bolo colonel Sadio Kamara omiye Malika ministre mi nyesne lakana ani soro ka konyema ikado kafo alefonanye aywa haklina dawdi aye buyama segita kanyesi aywa sodasi munu ikado kafonu ufatura kledaga konnana aye do dongo uye kakenu kawulika jo ani ukachesriye maliko rela awa colonel Sadio Kamara mimetalike ma joginula aye do uta kanyesu ma alapse ku lafia chugomina wotemene kofe aywa ni klero fana du ni sodasi munu jokina kledaga konnana woni frajoro fanga manyema katase awa ministry chamama katika ufeano kakeni sodasi sigili singa wo sambi woro ani esabaye ayala kafo mimme talike jamana belajilela awa ministry hakilna jinge kayira kafo janvier kalo kle muga ikado kafo aywa place d'armes du génie militaire la jamana nyama no ye colonel Assimi Goïta ikado aye aywa hakili jinge mamunu ngoni yu chesri kredra konnana wala sa jamana biseka bobolola ikado kafo aye apmana uruka utemene kofe mamunu fono fatura ikado kafo kredra konnana aywa ikado aywa aye jala take kadi umo ani wala nyumando sebe atlara kayira kafo no ye jamana nyama omi metalike Dominique na nyonfe ani mamunu jokina ikado ka kunte dore ku wala nyumando ukabara konnana ko nyina tege mashiko aywa Assimi Goïta surasiya sigili singa anga jamana kono o sambi woro ani saba ayira kafo maoma no ye kalache fon fe no rutora Mali kungola ikado kafo ko ferebina singa wala sa na fuluka bloka bulo kan chugumina wala ikado kafo Dominique akunjira nfeminye okoninye ka tama kata awanyeda majogine nu belajilela katika ufeaneno amedo uke sodasi munu njogine ndo nube dr sola alaka lafia tuma munu nkoni yu yeredi Mali amseka yise ni yoro la chugumina amedo ukuye alaka udarosma aywa kunungo sibiri janvier kalo kile muga bafla ani mugani nani wotinye surasiya sigili senga o sambi woro ani saba anga jamana kono aywa bi janvier kalo kile mugani kile bafla ani mugani nani Mali sodasu menaka marakonana uye wulika joba mi ni okara sobuye ikado ka dankari dandeme wale tigla madola anga jamana kono na akera yoro minasa uye inaraba uye dankari mamina obe bamaji jekulmi konana obe wele ko daicha ula mawre te atwa yeko Abdullah Wahab
Ould Koshiba ale kɔni ye maa ye maa min ni ayiwa bamaji jɛkulu minnu bɛ wele ko Daesh ale de y'olu ka ɲɛmaaba ye Sahel jamana kɔnɔna na ale fara ayiwa bi kari janvier kalo tile 21 2024 ayiwa a kɛra Inaraban na ale ye sigida ye min ni o ni Menaka yɛrɛ wuruduguyanfan cɛ ka digi tilebi kan a bɛ taa kilomɛtiri 60 bɔyɔngo la an ka kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ baara kɛ sanfɛ i ka dɔn k'a fɔ olu de ye Abunɛ Anila Abdulwahab Ould Shokiba ale ye ayiwa maa ye maa min ni fali caman kɛra sibili caman kɔni fara i ka dɔn Menaka marabolo kɔnɔna na k'a daminɛ san 2022 ka na san 2023 kɔnɔna na ale sababu kɛra o bɛɛ lajɛlen ye ayiwa Inaraban na ale kɔni ye yɔrɔba ye ayiwa bamaji jɛkulu min wele ko Daesh olu ka dogoyɔrɔba don Sahel jamana kɔnɔna na ayiwa nin yɔrɔ kofɔlen in na u de bɛ faliw yɛrɛ sigi sen kan ye k'o fɛɛrɛw sigi sen kan n'o ye Daesh maa ye Daesh maaw olu bɛ o baaraw sigi sen kan nin yɔrɔ kofɔlen in na ni wulikajɔ min kɛra Mali sɔrɔdasiw fɛ bi janvier kalo tile 21 2024 a kɛra sababu fana ye i ka dɔn k'a fɔ ayiwa jatewale tigilama 13 k'olu bɛɛ lajɛlen bunɛ u ne la o tɛmɛnen kɔfɛ ayiwa min bɛ tali kɛ pikabu 5 ni maramafɛn cɛjugu tun bɛ o kuncɛ la u y'o bɛɛ lajɛlen kɔni tiɲɛ fo ka taa se moto 20 bɔyɔngo ma u y'olu bɛɛ lajɛlen tiɲɛ o tɛmɛnen kɔfɛ kɛlɛkɛ marifa jugu ayiwa u y'o bɔsi u la fo ka taa se ayiwa kunnafoni jɔnjɔn caman ma min bɛ se ka kɛ sababu ye don nataw kɔnɔna na a tɔ mɔrɔsɔ minnu bɛ awa dogo bin na u se ka dankari o la cogo min na o la n'i ye jateminɛ kɛ u ma da o fana ma min bɛ tali kɛ u ka taji mara yɔrɔw la ka taa se balo minnu bɛ u bolo n'o b'u dɛmɛ kosɛbɛ Mali sɔrɔdasiw ye ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni tiɲɛ bi janvier kalo tile 21 2024 o la i ka dɔn ko foli ani waleɲuman dɔ o bɛ ka taa ka ɲɛsin Mali kɛlɛcɛw ma i ka dɔn k'a fɔ u bɔlen filɛ ka wale min kɛ nin ye i ka dɔn ko nin bɛna sɔya kosɛbɛ min bɛ tali kɛ Usama Modalo ale min fana tun ye ayiwa Alwan Ould Koshiba o ka ayiwa chef d'état-major dɔ tun don Mali kɛlɛcɛw o kɛra sababu ye i ka dɔn k'a fɔ ka dankari o fana na ko nin bɛna kɛ lafiyaba ye anw ka jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnen na awa Menaka mara kɔnɔ. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ min bɛ tali kɛ commissariat de police min bɛ Sirakɔrɔ Nɛgɛtan na olu kɔni ye ayiwa tɛgɛ da ayiwa kojugukɛla maa 4 kan ayiwa ye tɛgɛ da kojugukɛla maa 5 bɔyɔngo kan minnu ni u kɔni minalen min bɛ tali kɛ moto 4 o sɔrɔ olu bolo o tɛmɛnen kɔfɛ marifa min bɛ yen ni a bɛ wele ko ayiwa pistolet automatique i k'a dɔn k'a fɔ o yera u bolo fo ka taa se kisɛ caman ma o la n'i ye jateminɛ kɛ min bɛ tali kɛ nin wale min ni a kɔni kɛra ka ɲɛsin nin kojugukɛlaw ma a kɛra Sirakɔrɔ Nɛgɛtan na o polisiso ye a baaraw kɛ a la k'a fɔ ni maa kofɔlen u kɔni bɛ ayiwa marifa jɔ maaw la ni ka siraw tigɛ Sirakɔrɔ Nɛgɛtan na min bɛ commune 6nan na Bamakɔ district kɔnɔna na i k'a dɔn ko n'i ye jateminɛ kɛ nin wale i k'a dɔn ko commissaire principal Mamudu Sanogo ale min bɛ commissariat la Sirakɔrɔ Nɛgɛtan na ani a ka dangan n'o ye commissaire Ousmane Fayira Diallo ye u ye nin baara in kɔni kɛ ka se ka tɛgɛ da nin kojugukɛla maa 5 kan Sirakɔrɔ Nɛgɛtan kɔnɔna na a kɛra jumadon janvier kalo tile 12 su ka dugu jɛ janvier kalo tile 13 la 2024 su nɛgɛ ɲɛ 3 waati la i ka dɔn brigade de recherche min bɛ nin police kofɔlen in na i ka dɔn k'a fɔ olu kɔni kɛra sababu ye ne ka maa dɔ bɛ yen sigamɛma k'a wele o y'a sɔrɔ o bɛ ayiwa Jakarta kan a yirala k'a fɔ nin Jakarta bolila ye i ka dɔn sɛbɛn foyi tun tɛ a ka moto in kɔni na u y'u tilen ka taa n'a ye commissariat la walasa ka se ka taa sɛgɛsɛgɛliw kɛ ayiwa sɛgɛsɛgɛliw nana ye k'a fɔ ayiwa siga kɛra nin na nin ye maa ye maa min ni a delila ka minɛ polisiw fɛ walejuguw la polisiw kɔni bɛ a dɔn i ka dɔn o la a yirala k'a fɔ ko a ye moto in k'a ye a sonya du dɔ kɔnɔna na Sirakɔrɔ Nɛgɛtan na ayiwa du min n'o bɛ EDM yɛrɛ ka centrale kɛrɛfɛ ayiwa a y'o dantigɛliw kɛ o la Kɔnpoli Sanogo ani a ka dangan n'o ye Fayira Diallo ye u kɔni ye hakilina jagabɔ dɔw kɛ ka se ka fɛɛrɛ wɛrɛ bila sen kan walasa hali bi tɛgɛ bɛ se ka da nin ka ko tɔw kan o hukumu kɔnɔna na a kɛra sababu ye a ye tiɲɛ fɔ k'a yira k'a fɔ ale ni maa dɔw kɔni bɛ jɛ la ka nin baara cɛjugu kɔni kɛ wa u kɔni bɛ min kɛ o kɔni ye bolimafɛn sen filaw ka taa se dakariw ma ani ka don maaw ka duw kɔnɔ fo ka taa se jagokɛlaw olu ka ayiwa fɛnw sonyali k'u ka baara bɛ ɲɛsin olu ma wa u b'a kɛ ni maramafɛn de ye o hukumu kɔnɔna na hukumu kɔnɔna na n'i ye a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ awa maa ninnu t'u sɛbɛkɔrɔ labɛn nin baara in kama Sirakɔrɔ Nɛgɛtan kɔnɔna na ka d'a kan ɲɛmaa bɛ u la awa ni u ye a sonya i k'a dɔn k'a fɔ ɲɛmaa bɛ a la
maa saba fana bɛ nɔ ne ye fɛn fɛn suɲɛ u bɛ t'o di o ma o de bɛ u feere k'u bila sugu la o tɛmɛnen kɔfɛ ayiwa mɔri dɔ b'u bolo n'o ye mɔrikɛ dɔ ye n'o bɛ taa suɲɛli fɛn fɛn na u bɛ taa jateminɛw kɛ ayiwa tɛgɛ bɛna k'u la wa tɛgɛ tɛna k'u la ka sarakaw bɔ olu bɛɛ lajɛlen bɛ u bolo o tɛmɛnen kɔfɛ n'i y'a lajɛ ayiwa mɔrikɛ kɔni ma se ka nin don kofɔlen k'o kɔni ma se k'o ye an bɛ don min ko bi u bɛ ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ ayiwa lakana tigilamɔgɔw ka bolo kan ayiwa fɛn minnu kɔni yera u bolo u minɛlen o ye ayiwa jakarta 3 ayiwa sandili 1 pistolet automatique amélioré n'o ye PAA ye o kelen ka taa se kisɛ caman ma ni maa 5 i k'a dɔn ayiwa kelen b'a la n'o y'u ka ɲɛmaa ye u b'o wele ko Ivo i k'a dɔn k'a fɔ ayiwa o yɛrɛ kɛn bɛ ka gorobara dɔ ta min bɛ ale yɛrɛ kɔlɔsi an bɛ dugawu kɛ an ka lakana tigilamɔgɔw ye u bɛ cɛsiri min na jamana ko in na ala ka wagabanw don u garisɛgɛ la. N'an bɔra yen i k'a dɔn halisa kunnafoniw nasiratigɛ la an ka jamana kɔnɔna na an bɛ aw ladonna k'a fɔ an bɛ taa Welesebugu a yirala k'a fɔ ko mɔri dɔ su kɔni yera Welesebugu a kɔnɔ faralen ni k'a kɔnɔfɛnw da kɛnɛ kan ayiwa nin mɔrikɛ min su yera yen nɔ i k'a dɔn ko min bɛ tali kɛ nin wale in na nin kɛra i n'a fɔ ayiwa filimu min bɛ bɔ ko maaw kɔni sɛbɛkɔrɔ dabaliya banna kosɛbɛ ayiwa ka mɔrikɛ k'a fa k'a kɔnɔ fara a dalen bɛ joli kɔni na a kɔnɔfɛnw kɔni bɛ kɛnɛ kan duguma o la min bɛ tali kɛ maa min ni a n'o bɛ to ka yaala ko an bɛ don min ko bi hali sini ko ɲɛ tɛ ka da o kan o tuma ko mun de kɛra nin ko in na ayiwa a yirala k'a fɔ Welesebugu komini maaw ninnu olu kɔni wulila ayiwa tarata tɛmɛnen janvier kalo tile 16 2024 bɛɛ lajɛlen wulila ni dusumakasaya ye ayiwa makari ani hinɛ nin mɔrikɛ in ni a tɔgɔ ye ko Baba Toniam ayiwa san cercle maa don kɛrɛnkɛrɛnna san teniba o maa don ayiwa a welela a ka client dɔ fɛ ka na Welesebugu walasa ka na baara kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ la o la a nali min bɛ tali kɛ a bisimilara a ka étage sanfɛla yɛrɛ la nka min bɛ tali kɛ k'a nana ye étage sanfɛ a falen k'a kɔnɔ fara ni k'a kɔnɔfɛnw kɔni bila a dugu ma a ye bɛɛ lajɛlen kɔni dabaliya ban a dun ko nin tɛ a siɲɛ fɔlɔ ye a ka wele ka na Welesebugu nin baara ninnu ɲɔgɔnnaw la i k'a dɔn min bɛ tali kɛ a ka ayiwa client na o tun y'a bisimila étage sanfɛ bisimila ko cɛ ɲuman kɔni na nka ko bɛɛ bɛ k'i yiri i yɛrɛ ɲininka yala mun de ye nin sɔrɔ ayiwa mun de kɛra walasa hali bi a ko bɛ ka ɲɛɲini o tuma i k'a dɔn n'i ye jateminɛ kɛ min bɛ tali kɛ maa min kɔni ye a wele ka na n'a ye ayiwa k'a bɛ siɲɛ caman bɔ a bɛ na Welesebugu ni maa kofɔlen ka baara kɔni na bɛɛ bɛ k'i yɛrɛ ɲininka yala nin mɔrikɛ in n'o ye Baba ye ayiwa maa min ni a bɛ to ka yaala o tɔgɔ ye ko Abubakar Jakite ale kɔni ɲɛsinnen don a ka sɛbɛnniw ma walaka yɛrɛ kan ayiwa ni baara min bɛ kɛ ale bɛ sɛbɛnni kɛ walaka kan nka kan bɛ don min ko bi hali sini ayiwa ɲɛ tɛ ka da o kan o tuma ko mun donna ani mɔrikɛ cɛ yala tajuru sara de don wa walima k'u ye dɔ ka baara kɛ baara ma ɲɛ wa bɛɛ bɛ k'i ta fɔ a ko la walima u tun b'a fɛ ka suɲɛli dɔ kɛ n'o taara kunjɛ nin ko la wa ko bɛɛ bɛ k'i ta fɔ nka ko n'a kɛra cogo o cogo Welesebugu kɔnɔna na an bɛ don min ko bi min bɛ tali kɛ ayiwa sɛgɛsɛgɛlikɛlaw la olu kɔni mun sɔn sɛgɛsɛgɛliw la walasa yeli bɛ se ka da nin ko in kan cogo min na an bɛ dugawu kɛ sa maa minnu ye nin wale in kɛ ala ka tɛgɛ da u kan walasa a ko bɛ se ka ɲɛdɔn cogo min na Welesebugu kaw fɛ nin na. Nin bɛ dansigi bi Mali ale ka bi don kibaru la bi janvier kalo tile 21 2024 an tɛ sɛgɛ an tɛ ɲinɛ a fɔli la aw ye k'a fɔ n'aw ye ja ninnu sɔrɔ aw ka jija cogo bɛɛ lajɛlen la ka a yɛrɛkɛ ni ka kɛ ja ninnu fɛ wa mago bɛ aw ka ladilikanw na sanga na ka waati walasa aw ka se ka bɔ kibaruya jɔnjɔn kalama aw bɛ diɲɛ fan o fan an b'aw fo dantɛ foli min na aw k'an bɛɛ waati wɛrɛ.